accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de ye nin jɛmukan in sigili hamina ye an ka Serifula tele ɲɛmaaw fɛ. An ka foli ni walimadɔ bɛ aw ye, aw minnu bɛ jɛmukan in lajɛ a tɛ fɔ aw minnu kɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu bɛ a yirana sanga ni wagati ani maa minnu ka wulikajɔ ka barika ka bon cogo min na circulation a ko bɛ se ka kɛ nɔgɔya la. O dɔ ye Panama Danbele n'ale ye circulation polisiw ɲɛmɔgɔ ye. O kɔfɛ an bɛ Badema Sila fo super auto tigi ye. A fana a ye jɛmukan in kanu kosɛbɛ. An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen ko u bɛɛ lajɛlen. O kɔfɛ bi aw ka jɛmukan na an y'a kanu ka kuma fɛn mun kan o de ye an bɛ vacances la. Ni vacances sera ka ban i bɛ taa ye écoles bɛ bila, ni écoles bilala maa caman bɛ ɲɛsin auto école de ma walasa ka permis ta. O la auto école tigiw u kan ka maa ninnu kunbɛn cogo di? Yɛlɛma jumɛnw kan ka don baara la, u kan ka jumɛn fara u ka baarakɛtaw kan kɔrɔlenw kan walasa nimisi wasa bɛ se ka sɔrɔ mobili kalan ninnu na walasa siraba sariya dɔɔni bɛ se ka bonya permutalaw bolo. Accident ko laɲini ye fɛn min ye o bɛ se ka nɔgɔya. An ka bi jɛmukan bɛna boli o de kan. Yalima auto école kan ka wulikajɔ ni cɛsiri jumɛn kɛ ka vacances hukumu kɔnɔna la walasa maa minnu bɛ ɲɛsin u ma olu ka formation ka se ka kɛ ka ɲa. An bɛna kuma o de kan bi. Alhamdulillah, an bɛ Ala fo ka walimadɔn. Ala mun ɲɛna ma ka nɔgɔya kan an ye bi an ɲɛna ka sɔrɔ an ka se tɛ, an ka fanga tɛ, an ka kodɔn tɛ. O masa kan ka ni foli ye. N bɛ a fɔ k'a caya tuma bɛɛ ni vacances sera o de ye an ka san baara kɛ wagati ye. Vacances kalo 3 in dɔrɔn de an ka san baara kɛ wagati ye. N'o kalo 3 ninnu tɛmɛna a baara tɔ ye dɔrɔn an bɛ baara la an sigilen bɛ yen. O san n'o o wagati sera an bɛ labɛnw sabati. An bɛ dɔ fara personnel kan parce que i b'a dɔn Bamakɔ moniteurs caman bɛ yen baara tɛ ka sɔrɔ la. An bɛ dɔw ta saisonnière la an dɛmɛ k'an ka baaraw kɛ. An bɛ an ka mobile dɔw assurance an ye minnu jɔ an b'olu dɔw lawuli. An bɛ baara doubler ka an ka o traité kalo 3 baara pour que an bɛ se ka san tɔw ɲɛnamaya a kɛ cogo min na. Vacances la an bɛ yɛlɛma caman don an ka kalan kɛcogo la. An bɛ cours di en permanence. Wagati tɔw la an bɛ cours di tuma ni tuma dans la journée. Mais vacances depuis 8 heures n'an ye cours daminɛ mɔgɔw de bɛ ɲɔgɔn falen falen k'a daminɛ sɔgɔma fo ka taa se midi 13 heures ma cours de jɔ. An b'o de wele ko cours non stop. Mɔgɔ dɔw bɛ dɔ, mɔgɔ dɔw bɛ bɔ, mɔgɔ dɔw bɛ don, mɔgɔ dɔw bɛ bɔ, mɔgɔ dɔw bɛ don. Wula fɛ fana à partir de 16 heures fo ka taa se 18 heures ma o fana ye non stop ye. Mɔgɔ dɔw bɛ bɔ, mɔgɔ dɔw bɛ don. Donc o yɔrɔ côté accident ni code ani protocole fan kelen tɛ. Ni protocole tun bɛ lamɛn ni sariya tun bɛ labato mun bɛ fɔ n'o y'a sɔrɔ o tun bɛ lamɛn accident tun bɛ nɔgɔya, a caman tun bɛ nɔgɔya. Accident ani an ka protocole baaraw fan kelen tɛ. Certes an ye acteurs ye an b'a kɔnɔ an b'a baara cɛ ma an de bɛ ka baaraw kɛ mais an bɛ mun fɔ mɔgɔw ye ani an bɛ baara kɛ kɛcogo min na ani an b'a fɔ mɔgɔw ye u ka kɛcogo min na n'u bɔra an fɛ mɔgɔw bannen bɛ o de ma. Mɔgɔw t'o lamɛnniya kɛ, mɔgɔw t'o sariyaw labato, o tɛ kumakan ninnu labato kumakan minnu bɛ bɔ an da ani an bɛ mun don o kɔnɔ n'u taara baara kɛ kɛnɛ kan mobili boli u t'o labato u b'u sago de kɛ. N y'o de fɔ tuma bɛɛ ka caya an ka accident a fanba ye an yɛrɛ de ye. Éducation ko don, adamadenya ko don, mɔgɔya ko don, faamuyali kɛcogo don. O de bɛ k'an bila ni problème ye. N'an ka faamuyaliw ɲɛna ni an ka éducation n'an y'a kɔlɔsi kabini so base la mun bɛ fɔ an ye parents fɛ denmisɛnninw n'an bɔra kɛnɛma ani maakɔrɔbaw n'an y'o faamu ka baara kɛ n'o ye ka ɲɔgɔn bonya d'a kan ka sariya bonya d'a kan accident bɛ ban pewu o ni code tɛ fan kelen fɛ. Ne bɛ accident in bila minɛn mun kɔnɔ dɔrɔn maaya minɛn de kɔnɔ. An ka association bɛ association depuis dans les environs 89 an ka association bɛ yen a sigira 50 depuis o tuma 90 kana fɔ bi la a ma kɔ tigɛ don o don an bɛ réunion kɛ an bɛ ɲɔgɔn yew kɛ an ka baara ma jɔ an ni faamaw bɛ ɲɔgɔn ye ministère des transports bɛ réunion fɛn o fɛn mun kɛ an ka représentants bɛ yen o tɛ foyi kɛ an kɔ association représentants bɛ yen u bɛ jaabiw d'an ma u bɛ papiers d'an ma u bɛ invitation caman réunion a bɛ kɔfɔ an ye formation bɛ kɔfɔ an ye an n'u bɛ baara kɛ depuis 90 fo ka taa se bi ma. Donc association tuma si ma jɔ ale bɛ k'a ka baara kɛ régulièrement depuis tuma min bɛ k'a fɔ fo ka taa se bi ma a ka baara bɛ senna. O jɛkulu sigilen bɛ yen mɔgɔw syndiqués don an faralen bɛ ɲɔgɔn kan o jɛkulu kɔnɔ baara bɛ ka kɛ o de yɛrɛ kɛra sababu ye n'i y'a ye hali bi nin baara in kɔnɔ mankan baara ma bɔ a kɔnɔ c'est que association jɔlen bɛ a jɔyɔrɔba de la a jɔlen bɛ a jɔyɔrɔba de la mɔgɔw b'a minɛ ko a bɛ ka mun kɛ yen a ka dɔgɔ hali bi a tɛ ka mɔgɔw ɲɛfa mais mɔgɔw k'a faamu k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ ye jɔyɔrɔba ye nin yɔrɔ la n kan bɛ associé de ma n kan bɛ syndiqué de ma o tuma na association tuma si a ma jɔ a ma ɲina a m'a bolo jigin a b'a ka baara la
wa mɔgɔw b'a min ko k'u tɛ ka nafa ye u tɛ ka nɔgɔya la u ma faamu de a bɛ ka nɔba bɔ a bɛ ka nafa bɔ hali bi n'i y'a ye nouvelle dɔw ani ministère de transport cɛ a bɛ évacuer nouvelle dɔw bɛ évacuer nouvelle dɔw bɛ mɛn kunnafoni dɔw bɛ di mɔgɔ ma k'a cari bɔlɔbɔlɔw kan ka bɔ an yɔrɔ c'est que an susulen don c'est que an sɛnɛkelen don ka ɲɛ bon an b'o baara la régulièrement an b'o sensibilisation na an b'o baara la an ni ɲɔgɔn cɛ tuma bɛɛ an bɛ nin kuma fɔ prix tiɲɛni n y'o de f'i ye comme fɔ kɛnɛ kan an bɛ ladilikan mun d'u ma ni mɔgɔw taara u dɛn ni jama cayara baara la a bɛ kɛ nin kɛcogo de la ni mɔgɔw bɔra ka t'u dɛn ani i y'u éducation k'a bila baara mun kan ani sira mun kan pisi mun kan u t'o baara kɛ u b'u sagona baaraw de kɛ o de bɛ ka na ni tiɲɛliba ye sinon kuma bɛ ka k'u fɛ prix tiɲɛbagaw et puis prix tiɲɛbaga ninnu population de kan ka jateminɛ k'a lajɛ mɔgɔ mɔgɔ min bɛ ka prix tiɲɛ ka taa population yɛrɛ y'a faamu an yɛrɛ fɛ yan nɔ Kanaga la yan nɔ an ye prix tiɲɛna dama mun ye parce que mɔgɔ dama ninnu y'a fɔ k'u bɔra ka taa u tɔgɔ sɛbɛn yɔrɔ dɔ la ka segin ka na an bara yan nɔ prix fitinin sara yen nɔ ka na mobili boloko 2 mobili boloko 3 o ma mobili yɛrɛ ye bilen prix tiɲɛ y'a sababu ye parce que n'i ye fɛn minɛ mɔgɔ la fɛn mun tɛ se ka baara kɛ baara kan ka kɛ cogo min na i tɛ se ka kɛ o yan'a tɛ ka bɔ a kalama o y'a sɔrɔ a ka nafolo tiɲɛna f'a ka na wari wɛrɛ bɔ de ka na an fan fɛ an b'o cas caman vécu à longueur de journée donc prix ko an kumana kan ni mɔgɔ min bɔra an kɛrɛfɛ k'a fɔ ka tila ka taa k'a sago kɛ ka tila ka mɔgɔw tɔɲɔ i ye fɛn mun minɛ mɔgɔ la i tɛna se ka baara kɛ ka ɲɛ bon ko mun don a tɛ kɛ siɲɛ 2 ni mɔgɔ i y'o k'a la a tɛ se ka ko wɛrɛ kɛ fo ka bɔ e fɛ ka taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ bon n'a dun nana ne fɛ a ye mun sara e fɛ ne t'o reconi f'a ka wɛrɛ wɛrɛ de sara ne fɛ bon an n'o touristes bɛ kuma ministère des transports direction générale des transports an n'u bɛ kuma tuma caman baara kɛcogo an bɛ kuma kan baara bɛ nɔgɔya an bolo wa a b'u bolo cogo min na n'o nana o tɛ tɛmɛ ka sɔrɔ m'an wele ka fara o kan an n'u bɔ a baara la tuma bɛɛ mais n y'a f'i ye cogo min na nin an bɛ lamɛnni kɛ an n'u bɛ ko dɔw sigi sen kan n'an bɔra kɛnɛ kan an yɛrɛ dama n'an ye ko mun fɔ k'a fɔ ko nin mɛnna ministères da nin mɛnna faamaw da an ka nin lawaleya ten an yɛrɛ ka nafa de b'a la an ka intérêt de b'a la a n'an bɛ minɛ an bɛ bɛn a kan ni bɛɛ wulila ka taa i taayɔrɔ la an kelen o kelen bɛ ko mun kɛ o ni bɛnkan kɛra mun ye a tɛ kɛ kelen ye ne bɛ se ka kuma fɛn o fɛn mun fɔ ma dɔrɔn an ka mɔgɔw ka hakɛ kɔlɔsi dɔrɔn ka jamana ka hakɛ kɔlɔsi nin kuma 2 dɔrɔn de bɛ n bolo n baarakɛɲɔgɔnw ye an kelen o kelen ka miiri le patriotisme jamana ka hakɛ client ka hakɛ ni nin 2 kɔlɔsira dɔrɔn nafa bɛ sɔrɔ bon carte de suivi dɔ b'an bolo baaraw jɔyɔrɔ bɛ kɛ o dɔrɔn de ye u ka se ka na régulièrement bon u ka na régulièrement in carte de suivi b'an bolo an b'u suivi n'an y'a ye a nafa ka bon cogo min na ni mɔgɔw bɛ na ni mɔgɔw ma na an bɛ parents aviser téléphone numéro b'an bolo tuma dɔ la an bɛ intéressé dɔrɔn ta tuma dɔ la an bɛ parents ni intéressé dɔ ta a kɔni fanba bɛɛ vraiment u bɛ na régulièrement pour que ka baara kɛ ka ɲɛ parce que u yɛrɛ b'a nafa da u ɲɛkɔrɔ bon u yɛrɛ a nɛgɛ b'u la donc ils sont décidés ka se mobile la ils sont décidés ka code faamu k'u ka permis sɔrɔ bon a chômeli ni a colili man ca o côté la bon nin kuma in ani nin ko in bɛ sen na c'est plus de 30 ans depuis n y'a f'i ye tuma min na depuis 90 an bɛ nin combat la ne sigilen b'o kɛnɛ kelen kan fo bi alhamdulilayi ne bɛ ka kɛnɛ kelen kan a bɛɛ bɛ ka kɛ ne yɛrɛ ɲɛkɔrɔ nɔgɔya caman bɛ ka bɔ don a la parce que sisan ko mun bɛ ka sigi sen kan n'o sigira sen kan plateforme sigi dolo an bɛ minnu kan par exemple ni agrément t'i bolo i tɛ se ka dossier sara mais ni mɔgɔ min y'i ka dossier minɛ k'a sara k'a sɔrɔ agrément t'a bolo ou bien ni mɔgɔ min ye mɔgɔ ka dossier minɛ agrément tɛ mɔgɔ min bolo k'o sara tu en doses toutes les responsabilités ko ko mun mana bɔ e de y'a responsable parce que déjà ton nom est agrafé i ka agrément n'i tɔgɔ agrafelen bɛ anal kɔnɔ k'a fɔ ko e de ye nin permis dilan a dɔnnen don nin permis bɛ e ka base de données de kɔnɔ a dɔnnen don ni ko ko mun mana bɔ la ɲɛdɛmisɛnnin b'a fɛ k'i sɛgɛsɛgɛ ka kɛ ɲɛdɔn a permis kɛra ka ɲɛ wa a ma kɛ ka ɲɛ wa a tigi kun bɛ yan a tigi tɛ yan wa a kɛra cogo di administration b'a dɔn o tigi ma a baarajugu kɛbaga ye jɔn ye donc o y'a nafa dɔ ye a nafa dɔ ye o de ye an bɛ plateforme mun kan o b'a permettre i ye question mun poser mɔgɔw ka taa permis passer ka sɔrɔ o ma se protocole la o yɛrɛ tɛ se ka kɛ bi yɛrɛ fo ni protocole mɔgɔw de sɔnna ka responsabilité ta ni protocole mun y'a responsabilité ta tu es à part entière responsable tout ce qui arrive tu es responsable k'a fɔ ko mɔgɔw taara permis passer o ma passer protocole la i tɛ se k'o fɔ bilen parce que e de y'a endossé k'a ta k'a bila i ka liste kan k'a sara plateforme kan plateforme mun na code bɛ e kelen dɔrɔn de bolo i ka protocole kan d'abord yanni n ka tɛmɛ de passage n bɛ parents rappeler k'a fɔ ko permis tɛ se ka passer examen tɛ se ka kɛ permis tɛ se ka sɔrɔ cogo si la tant que tu n'as pas les 18 ans révolus o de ka gɛlɛn ma o problème de b'an da la denmisɛnninw bɛ na u passera bac la u passera DEF la ils n'ont pas 18 ans u mɔgɔ bɛ permis na u bɛ pression monter fa ni baw ɲɛkɔrɔ u bɛ na an ka fiches bɛɛ kan an ka papier bɛɛ kan a sɛbɛn noir sur blanc par exemple ni nin papier sa an b'a sɛbɛn k'a bonya k'a fɔ ko âge minimum 18 ans révolu donc o y'an ka base yɛrɛ yɛrɛ ye ni nana dɔrɔn an bɛ kuma fɔlɔ mun fɔ dɛ kuma fɔ i ni ka ko mun fɔ mun na est ce que il a de l'âge
révolu 18 ans révolu à 600 ans de chèque d'affaires tant que au maquet tant qu'il m'ont confiance dans moi on sait que permis comment il faut maintenant en dehors de ça si ça c'est bon l'inscription qui est là cours est d'amener pratique est d'amener comme ça on va avoir ok pendant tous les séjours que la personne fera on va suivre sur le plan code et conduite faut que tu testes qu'à la n'a pas présenter examen n'a testé n'a trop mais présenter examen on va présenter examen n'a trop on a évalué qu'à la c'est présenter examen on va à journée câble semaine n'a tola qu'à trop présenter examen ni au faut que tu me code ko gelente c'est pas mystique mystère ko fouité ni au fier j'ai fait des démonstrations dans les régions à Mopti à Banyagara une démonstration d'ok devant les personnels devant l'administration ko gelentala panneau tadron panneau sous ça va n'entendre des dangers d'obligation d'interdiction panneau d'indication ou panneau d'amadama tadron kam wasiga nyekoro akalala amakala ngotala par exemple ni panneau d'interdiction ou panneau de danger ta a fo panneau tout ça va mon fleni à la yedron ni panneau de danger ni panneau tout ça va y panneau rectangulaire panneau tout ça va ni yo yi a dongo panneau de danger ko folé mba kono danger jatimine kala soit en agglomération soit hors agglomération 100 mètres ou 150 mètres o jatimine dron kalango tala kalamago tala panneau tout ça va flé ni ko dron danger ala ye nabe dugu kono de ini danger ko folé ni mètre nabe dugu ko ini danger ko folé ni mètre ko ni yo don kalango tala kalamago tala l'ensemble des panneaux de danger à 5 minutes ini be don kaba panneau d'interdiction beti panneau d'obligation beti panneau mouvement pays c'est quand même bon maintenant à ka kelengele nous sens giratoire ani priorité tamadama nous en base de que oui kata don pour que ça ka bedo kalango tala kalambal ko tala o te ko la ni séjour na ambe pendant 2 semaines 3 semaines mun ngembo ko na o be kunrete mais seulement en situation de projeter qu'est-ce que la situation réelle ou terrain quand sens giratoire ko rond-point ko ani accident on dépassement ni croisement on a iko yetron très continue discontinue hein bandara diligence ika nous fait nous explorer kulu ini ko don sinon panneau ere hali clé flaba bo ika se ka be don kan yaka to ini yere sege kuma kan nous lame expression lame panneau baraba be sigi nyekoro tableau kelen tableau flavo tableau nani tableau kelen panneau kelen no tableau kono don iba tableau ko mo fam c'est très simple très organisé am mo be ou yaka volonté la mo ko engagement la mais à toi idro kenaka baraka to nani la politesse yoron boyan ka to yoron tala ka sabal yoron koro ani a formu ngana ke kanoke apana accident kuma bebendo abebendo ça mais mo bonne ni dama yoron boyan ka to yoron tala ka shara yekel to shara ni nuna munu fora ntafu shara ba yere shara ni pano danger mon flé ni ko a explication didima pano kunguru minute kunguru kono ala baradron kana farsi mo yen kan souffre ni be boli sira kere laje ni bi den ka sira di mo ma igana jinga bla raven kono ni mo boli tiena kana garder sira temantela kabla a den ala sago ka a yefla ni ko fala présenter fendo blagne ko pano triangulaire no tibulu iga foraburu tike kanye ka da à distance mo ka famu mo ka na doila très simple très pratique et très concret bon ni détail mon ni beba don beba ketcho do mo nani ke mo wul kono mo duru ke mo wul kono mo fla mo wul kono c'est au client d'apprécier itare ga warde yorola mo wul bol cho hono e be do akono e war sara e be tamini duru do be sigi militant do be sigi militant duru e renye bala mo wul kono bon c'est pas à moi d'apprécier ça kenaka kodo e renye bala mum be ka kila e be ka munke e renye bala yi war musara e ba don bon c'est ça et de voir ça maintenant sharia forfait do de fodron akona te forfait do duguma dron au forfait ni mo bena wala ni yo mine aux notions élémentaires ou kata au forfait jenika ba na tigi man c'est selon le degré de compréhension des uns et des autres na tigi man iba ba tika forfait bana mais atiki ketu ko media na be se do fraka forfait ka do fraka na se do fraka forfait kana akoni iba jira la ka foko c'est pas comme tu veux mais na be se effort supplémentaire que forfait ko fait ka don yana ka ta présenter examen na ibo da jira la adun ka ta fait tuma chama école no new jira école na ka fo imman ko sobe mais akana ke wari ni kay ni o dajirula ils acceptent ils adhèrent on va forfait ko fait on peut que cours supplémentaire to en ko examen mais mo flaka kono mo dur ka kono bon ça c'est des détails net na do kono bébé yere don beba do bi kam wul bul hakem mo ge ibika distance mo buli aw mo ko julu mo wul kono aw tara yoro jume kana yoro jume i waru mun sara bebo don mo autocollant te permis de là permis du ministère des transports mo devait permis de là autocollant ya ini depuis en 90 il y a fait on a provisoire ko yina dans un premier temps provisoire ko ini sera ka do permis ko la alama provisoire fo tiara mo do ma examen de ke mo to ko sabe de provisoire bi ka sirli fambe fe administration ya ka ko inte ko ketay ay provisoire ko re bola
k'a kɛ permis direct n'i passera ka ban dɔrɔn ni inspecteur de PV de la kɛnɛ k'a fɔ i passera ka ban i passera a banna i bɛ sigi ka permis makɔnɔ yanni procureur ko ka don a la bon o taara o méthode la hafo bi an b'o méthode la bon permis signali a mɛnni n'a mɛnbali o fana ye ko wɛrɛ ye permis tuma dɔ la a bɛ se ka mɛn an b'a ɲini cogo min na an tɛ k'a sɔrɔ o cogo la parce que n'an b'a fɛ examen banna inspecteur ye examen PV siɲɛ k'a d'a ma dɔrɔn an b'a fɔ an ka permis kɛ dɔgɔkun kelen kɛ dɔgɔkun fila kɛ an ka permis sɔrɔ bon l'administration olu fana ko vu les personnels ani sɛgɛsɛgɛli mun b'olu bolo dossier kelen o kelen kan a visaw la ka taa an ka laɲini ye mun ye dɔgɔkun kelen dɔgɔkun fila u tɛ se k'a labɔ k'u tɛ se k'a labɔ o la pour ka sɛgɛsɛgɛ bɛɛ de kɛ dossier kelen o kelen vérification kelen fila saba fo ka taa se niveau 4 ma yanni a ka valider machine na ka saisir ka valider ka imprimer ka bila signataire kɔrɔ signataire fana ka tila ka ninnu bɛɛ vérifier ka signer o de bɛ ka an ka temps ta a permis bɛ taa san tuma dɔ la kalo kelen na a dɔw bɛ taa 45 jours la a dɔw bɛ tɛmɛ o kan yɛrɛ e yɛrɛ ma kuma bɛɛ fɔ ka ban ko permis autocole tɛ mɔgɔ si bolo jɛ k'a bila autocole bɛ notion élémentaire d'i ma ka da i la maintenant a normal yɛrɛ ye mun ye o ye conduite accompagnée n'i bɔra autocole la f'i ka assister dɔɔni i bolo ka jɛ bon an fɛ yen tellement que an ja ka farin et que tuma dɔ la les moyens que nous autocole dɔw on a su lamɛn an ja ka farin ka mɔgɔw bila circulation na tout de suite dès le premier le deuxième jour u ka tile tan duuru a bɛɛ kɛ fo ka na u ja bɛ farinya a ka ca ala fɛ a caman ja bɛ farinya u bɛ se mobili la o ye autocole dama dama ye minnu tuma dɔ la u b'u yɛrɛ sacrifier ka baara kɛ a kɛcogo la a autocole bɛ yen o bɛ mɔgɔw ja farinya dɔɔni ka don circulation kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ si tu es décidé tu veux vraiment apprendre si tu es engagé mais n'o tɛ k'a fɔ ko autocole dans son contenu dans un ensemble donné mɔgɔ tɛgɛjɛ yɔrɔ tɛ ale bɛ notion élémentaire d'i ma dans les forfaits dont je viens de dire là après les forfaits ne yɛrɛ b'a dɔn i ma ye en dehors de forfait e de bɛna ka na cours wɛrɛw ta k'a sara ka forfait i yɛrɛ améliorer o de ye conduite accompagnée ye forfait kɔfɛ examen kɛlen kɔfɛ n y'o de f'i ye depuis tuma jan nous examen c'est une question de patriotisme an bɛ se ka mɔgɔ bila examen na ka taa la passer ka sɔrɔ a tɛ se mobili la an bɛ se n'a ka d'an ye suɲɛli tɛ inspecteur u seko t'o la créneau do nous on contrôle on maîtrise an bɛ se ka créneau dɔrɔn kɛ école den kunna ka créneau dɔrɔn k'a kunna hali n'an m'a dege mobili la a bɛ créneau maîtriser a bɛ passer maintenant administration o de ye sisan créneau kɔfɛ a ye marche avant bila a la donc fo école den ka créneau kɔfɛ ka marche avant kɛ o fana ye point fort dɔ ye que l'administration vient de marquer aussi c'est important sinon an nous c'est ɲɔgɔn ɲini don an bɛ ɲɔgɔn dafa de il faut que chacun soit patriote bɛɛ ka i bila a responsabilité ɲɛkɔrɔ sinon n'an ko an b'u lafili an bɛ se k'u lafili an bɛ mɔgɔ ta hali code kan an bɛ se ka mɔgɔ la ta on a essayé de faire un tâtonnement de ce genre dans les codes d'Ivoire ka fiche d'a tigi ma k'a fɔ nin cocher nin cocher dɔ i kun fɛ a cocher an ka ta oui non a cocher an ka ta on a vu que la personne a la moyenne souvent an b'o test kɛ mɔgɔw kunna k'a lajɛ mais tout ça n'arrange pas la situation il faut être patriote il faut être conscient de ce que tu es en train de faire ka mɔgɔw dege ka ɲɛ ka mɔgɔw ladɔnniya ka ɲɛ de concert avec l'administration k'u ka baara nɔgɔya u bolo n'u bɛ tester u ka tester ka ɲɛ pour que k'u ka permis sɔrɔ o bɛ ne lafiya o bɛ an bɛɛ lafiya o bɛ écoledenw lafiya o bɛ administration yɛrɛ lafiya o bɛ usager tɔw bɛɛ lafiya bon ne kɔni ka faamuyali la physiquement n'i nana si ti tiɲɛ an y'a ye k'a fɔ i ɲɛw ka ɲi i yɛrɛ physique ti tiɲɛ an b'i don mobili kɔnɔ k'i ta k'a lajɛ tant que i bɛ nin condition bɛɛ rempli condition kelen fila fo saba n'an y'o tester k'a lajɛ a tɔ an kɔni b'i présenter examen na i si mana kɛ si o si ye parce que déjà on a vu i bɛ se ka mobili boli on a vu i ka vision bɛɛ ka ɲi physiquement ti tiɲɛ la direction et puis i hakili ka ɲi donc an kɔni an b'i dege an b'i présenter maintenant en ce qui concerne l'âge san 60 do 80 do san 100 do c'est à l'inspecteur d'apprécier yen nɔ soit a bɛ ban soit a bɛ sɔn an bɛ bɛɛ fo ka waleɲuman dɔn an b'a ɲini vacances ɲina parents d'élèves u k'u hakili to denmisɛnninw na n'u bɛ na ni denmisɛnninw ye u ka jateminɛ k'a lajɛ n'a y'a sɔrɔ a denmisɛnnin kelen o kelen si les 18 ans révolus tuma dɔ la n'a panna an kunna sinon pas les 18 ans n'an ye formation kɛ u bɛ se ka taa examen kɛ bon o tɛna diya parents ye on va insister au yɔrɔ kan parents o parents ni bɛ na ni den il faut faire beaucoup attention et sûr de très près voir si l'enfant a réellement les 18 ans révolus ni 18 ans révolus ma se i bɛ sabali dɔɔni k'a kɔnɔ n'a ka 18 ans dafara bon tuma dɔ la 18 ans ma se u b'a fɔ ko ka former k'a bila n'an y'u former k'a bila u tɛ se ka examen kɛ yanni u si ka se danger fila de b'a la soit u bɛ mobili suɲɛ k'a boli k'u sera mobili la soit san wɛrɛ u bɛ segin ka na k'u bɛ permis passer o y'a sɔrɔ an ye degeli mun k'u kunna u ɲinɛna kɔ o ma ka mobili la nin bɛɛ ye danger fila de ye négatif donc an b'a ɲini fɛ u k'a kɔnɔ dɔrɔn ni 18 ans sera tuma min na u kana denw tɔgɔ sɛbɛn. hakili la a ye faamuyali sɔrɔ an ka bi jɛmukan dakun kan an y'a yira u la k'a fɔ an kumana fɛn min kan o de ye vacances wagatiw na maaw bɛ caya auto-école la yalima auto-école-tigiw kan ka wulikajɔ ni cɛsiri jumɛnw kɛ cogo min na jama kun ɲɛsinnen don ma olu ka se ka nimisi wasa sɔrɔ an ka laɲini ye fɛn min ye n'o ye accident nɔgɔyalen u ka se ka faamuyali ɲɛnama sɔrɔ siraba sariyaw la o faamuyaliw ka se ka kɛ sababu ye accident ko ka se ka nɔgɔya laɲini fanba ye o de
hakili la a ye faamuyali sɔrɔ hakɛto bɛ nin kan sɔli ala muhamadu